Tarata mekalo klita an sawa samba fla ani muga anduru DMS-TV channel so onichi onyatma ayo bismillah DMS-TV sanfɛ foli an tanu bankan bagana lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sananga danse an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina cayali ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Mekalo kile kɔnɔntɔn tɛmɛnen san 2025 bila polisiw olu yɛrɛ kɔni camion dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ camion min kɔnɔna na geribu 182 de kun b'a kɔnɔna na minnu si b'a bɔ san 8 na ne k'a bila san 18 na a yirala k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ kɔni kun bɛ camion min kɔnɔna na bila polisiw kelen ka u lajɔ ko geribuden nin yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni kun t'a dɔn u kun bɛ ka taa yɔrɔ min camion in kɔnɔna na Niger ka finitigiw ye laseli kɛ ko Niger fantan an naani bɛɛ lajɛlen la Niger finitigiw yɛrɛ kɔni opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ don tɛmɛnenw na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger ka finitigiw u sera ka banbaci wale maa kelen bɔnɛ ani na ale ni ka banbaci wale maa 17 u sera ka olu yɛrɛ kɔni minɛ ka o bila u ka bolo kan an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi Seconde Guerre mondiale victoire anniversaire 80 na o yɛrɛ kɔni kun ɲɛnajɛ kun bɛ ka kɛ Russie jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na Vladimir Putin n'ale Russie jamana ɲɛmaa a invitation ci jamana caman yɛrɛ kɔni ma o dɔw yɛrɛ kɔni na invité dɔ ni o kun ye Burkina président n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ kɔni selen nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni na capitaine Ibrahim Traoré a ye interview dɔ yɛrɛ kɔni kɛ interview min kɔnɔna na a b'i da se nin wagati laban nin yɛrɛ kɔni ma ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔna na Vladimir Putin n'o ye Russie président yɛrɛ kɔni a yɛlɛla k'a fɔ ko Seconde Guerre mondiale anniversaire 80 kun bɛ ka fêter ale ka jamana kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko mɛkalo tile 15 nata yɛrɛ kɔnɔna na ale bɛ Ukraine yɛrɛ kɔni invité u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Istanbul ni o ye Turki jamana ye ko olu Russie yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don don kɔfɔlen na u ni Ukraine ka ɲɔgɔn sɔrɔ Istanbul walasa u ka se ka négociation tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la min bɛna kɛ sababu ye ni ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ la wa y'a yira k'a fɔ ko négociation yɛrɛ kɔni bɛna kɛ ka sɔrɔ condition yɛrɛ kɔni tɛ a la Fɔɲɔgɔnkɔ bɛ Faransi ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la a yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi o ko tɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya o ko siratigɛ la mɛkalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 Faransi ka direction générale de la sécurité intérieure o agent fila ninnu yɛrɛ kɔni kun taara Algérie jamana kɔnɔna na n'u ka passeport diplomatique ye a yirala k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ kɔni selen Algérie aéroport la Algérie autorité u ye ninnu gɛn tuguni ni ka segin ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko passeport diplomatique dɔrɔn de kun bɛ nin ma kɔfɔlen nin yɛrɛ kɔni bolo ko wa u nali yɛrɛ kɔni kun laseli ma kɛ olu Algérie autorité yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ de kɔni na protocole minnu bɛ a ko ɲɛ ka ko Faransi ma o respecté o la u bɛ Faransi ale ka nin agent fila ninnu yɛrɛ kɔni gɛnni ka bɔ Algérie dugukolo yɛrɛ kɔni kan wa b'a yira k'a fɔ ko ni maa fila ninnu u yamaruyalen tɛ bilen ni ka don Algérie jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye bidon kibaru kɔnɔna na Mɛkalo tile 9 tɛmɛnen san 2025 bila polisiw olu bɛ camion dɔ lajɔ camion min kɔnɔna na gerebuden 182 minnu yɛrɛ kɔni si b'a bɔ san 8 na ne ka taa bila san 18 na olu de kun bɛ nin camion kofɔlen in kɔnɔna na surtout ka kɔrɔfɔ la ko camion kofɔlen in kun bɔra san mara kɔnɔna na a kun bɛ kunda ne ka taa Masina de k'a ka o sirataga in yɛrɛ de kɔni senfɛ contrôle routier dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ bila polisiw olu kɔni y'a lajɔ ne ka camion in kɔnɔna lajɛ o kun ye force de l'ordre mɔgɔw ka opération dɔ yɛrɛ de kɔni o kun bɛ ka min yɛrɛ kɔni boloda nin don kofɔlen la bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen kan a yirala k'a fɔ ko polisiw yɛrɛ kɔni kelen ne ka bɔ denmisɛnnin nin yɛrɛ kɔni kalama camion in kɔnɔna na u kɔni u teliya ne ka denmisɛnnin yɛrɛ kɔni bila lakana kɔnɔna na u ye u di bila commissariat maa dɔw ma ale ni service de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille u kɔni denmisɛnnin 182 nin yɛrɛ kɔni di ne maa ninnu de ma denmisɛnnin nin yɛrɛ kɔni minɛlen ne ka bɔ camion in kɔnɔna na o dugusajɛ ko denmisɛnnin nin yɛrɛ kɔnɔna na dɔw kun b'a la minnu si tɛ san 18 bɔ olu yɛrɛ kɔni kun ye maa 109 bɔɲankɔ de ye olu yɛrɛ kɔni taara ne ka taa u di Seko direction régionale de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille mɔgɔw ma walasa o maa yɛrɛ kɔni bɛ se ka u mako don denmisɛnnin na n'o mako bɛ se fɛn minnu ma ka se ka o d'u ma teliya yɛrɛ kɔni na a tɔ tora denmisɛnnin 73 minnu yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'olu si yɛrɛ kɔni bɛ san 18 bɔɲankɔ de la olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara ne ka u bila ka taa san ka d'a kan ko nin denmisɛnnin 73 ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɔra san mara
baara de kɔnɔna na denmisɛnnin yɛrɛ kɔni minɛlen polisi ninnu fɛ u ye ɲininkali dɔw tɛ k'u la o ɲininkaliw sen fɛ geribu denmisɛnnin ninnu caman y'a yira k'a fɔ k'olu kun t'a dɔn kun min yɛrɛ kɔnɔna olu kun bɛ camion kɔnɔna ni camion kun bɛ ka taa n'olu ye o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka bisigiya yɛrɛ kɔni ko maa ninnu kun bɛ ka taa ni u ye maloforo dɔw de kɔnɔna na Masina mara kɔnɔna na walasa u ka se ka taa sɛnɛ kɛ yen nɔ ni affaire yɛrɛ kɔni y'a yira an na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka denmisɛnninw yɛrɛ kɔni k'an ka Mali autorités kan k'u hakili to olu la kosɛbɛ ka da kan dɔw yɛrɛ kɔni na dɔw bɛ nin sifinnaka nin yɛrɛ kɔni minɛ ka taa u exploiter ni ka u bila jagoya baaraw la ka polisi maaw yɛrɛ kɔni sen donni nin baara yɛrɛ kɔni na o y'a yira an na k'a fɔ k'an ka Mali polisiw olu kɔni fɛnɛ cɛsirilen don kosɛbɛ an ka jamana denmisɛnninw ka hakɛw yɛrɛ kɔni batoli la ko o bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ trafic de mineurs ka se ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o de la polisiw y'a yira k'a fɔ ko bɛna n'u ka jateminɛ yɛrɛ kɔni caya nin ko in yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ walasa nin ɲɔgɔnna trafic nin yɛrɛ kɔni ka se ka dabila an ka Mali jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen mɛ kalo tile 8 san 2025 kaba pɛrɛn dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Bafulabe mara kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni ka maa 2 bɔnɛ ani na ni kaba pɛrɛn yɛrɛ kɔni jigira maa minnu kan o ye cɛ dɔ ale ni a denmuso yɛrɛ de kɔni wa yirala k'a fɔ k'u kun bɛ filaw ka buguda yɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔnɔna ni wagati kofɔlen na ko fila buguda yɛrɛ kɔni kun bɛ Madibaya fanfɛla de la yɔrɔ min bɛ Bafulabe commune kɔnɔna na ni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kayi région de kɔnɔna na source locale dɔw ka kɔrɔfɔ la ko téléphone yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka kaba pɛrɛn yɛrɛ kɔni jigin ni maa 2 ninnu kan Bafulabe mara kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kelen Bafulabe kɛnɛyaso maaw yɛrɛ kɔni olu nana su ni yɛrɛ kɔni ta ka t'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ o wale in fɛnɛ kɔfɛ Bafulabe gendarmerie maaw olu yɛrɛ kɔni laɲini kɛ ko ka ni maa 2 ni yɛrɛ kɔni su don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ welemada kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi an bɛ ka don samiya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni sababuya la ni sanw yɛrɛ kɔni bɛ ka na walima ni fiɲɛw bɛ ka ci a laɲininen don jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka majanya ka bɔ an ka téléphone ale ni an ka yɛlɛmafɛnw bɛɛ lajɛlen na ka da kan ni fɛn yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka kaba pɛrɛn yɛrɛ kɔni nɛgɛ ka na an fanfɛla la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 10 san 2025 Niger finitigiw ye laseli kɛ k'u ye Bamaci wale maa 1 bɔnɛ ani na ale ni maa 17 u sera ka olu fɛnɛ minɛ ne ka bila u ka bolow kan opération dɔw senfɛ o bɛ sisiya ka ko opération min kɛra sababu ye ne ka ni Bamaci wale ninnu yɛrɛ kɔnɔna o opération in kɛra u ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na alamisa ale ni sibiri yɛrɛ de kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la ko opération fɔlɔ o kɛra alamisa tɛmɛnen mɛ kalo tile 8 san 2025 Ayeru ale ni Tabarebare sira yɛrɛ kɔni kan ko opération yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Niger ale ka finitigiw ye Bamaci wale maa 1 bɔnɛ ani na ale ni k'u sera ka Bamaci wale maa 10 yɛrɛ kɔni minɛ u ye minnu yɛrɛ kɔni bila ka taa Ayeru gendarmerie yɛrɛ kɔni na walasa o gendarmerie maaw ka se ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bolo ni maa 10 ninnu kan ko opération filanan o kɛra sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 10 san 2025 Kuntumbu village yɛrɛ kɔni daminɛ la ko opération yɛrɛ kɔni kuncɛra ni Bamaci wale maa 7 minɛli yɛrɛ kɔni ye ale n'u sera ka arme artisanale 15 minɛ maa ninnu na moto 1 téléphone 2 ale ni saki dɔ min kɔnɔna na alimɛti baden yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ Niger ka finitigiw ka kɔrɔfɔ la k'u sera ka nin fɛnɛ minɛ opération filanan in senfɛ min kɛra sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 10 san 2025 Niger ka finitigiw kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi maa 17 o kɔni bɛ Niger ka finitigi dɔw yɛrɛ kɔni bolo kan walasa sɛgɛsɛgɛli baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ se ka boli ni maa kan ka se ka ko in yɛrɛ kɔni tɔ jɛya Niger ka hiérarchie militaire a b'u ka finitigiw fo kosɛbɛ u ka nin opération kɛrɛnkɛrɛnnen na ka d'a kan k'u ye sɛbɛya sɔrɔ a la wa b'a yira k'a fɔ k'ale san bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye Niger finitigiw olu cɛsirilen don Bamaci wale maaw minɛli la wa jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na cogo min lakana ale ni bɛn bɛ se ka sabati Niger jamana kɔnɔna na Capitaine Ibrahim Traoré ni ale Burkina jamana ɲɛmɛ ni ma kɔfɔli ale kun bɛ Russie jamana kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na ni attaque yɛrɛ de kɔni kun ye Seconde Guerre mondiale banni yɛrɛ kɔni o anniversaire 80 o kun bɛ ka fêter Russie jamana kɔnɔna na o ko de senfɛ Capitaine Ibrahim Traoré ale sera jamana kɔfɔlen na o yɔrɔ kelen de la a ye interview dɔ yɛrɛ kɔni di Russie ka teleso maa dɔw yɛrɛ kɔni ma o interview kɔnɔna na Capitaine Ibrahim Traoré ale bɛ kuma caman fɔ Capitaine Ibrahim Traoré ka kɔrɔfɔ la ko diɲɛ yɛrɛ kɔni kisili ko Russie sen donna o baara la ko wa diɲɛ kisili farafina fɛnɛ sen donna o baaraw la ko fɔ an ka o kuma in fɔ ko wa fɔ sifinnakaw fɛnɛ ka o kuma in faamuya de ko bɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni fɔ u ka film Hollywood ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko nkalon don ko dɔwɛrɛ tɛ nkalon kɔ ko ni Vietnam kɛlɛ yɛrɛ kɔni lajɛ ko bi k'an b'a ye k'a fɔ k'u bɛ histoire ye yɛrɛ kɔni bayɛlɛma ko nka ko fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kuma ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ de
kɔni kima ye amani u ye ale capitaine Ibrahim Traoré ka kuma ko wa kɔrɔfɔla k'ale bɛ kuma kojugu ka da kan u bɛ fɛ ale k'a da de walasa u yɛrɛ ka kuma cogo min olu fɛnɛ ka hakilinaw mɔgɔw ka se ka o dɔrɔn yɛrɛ de kɔni dɔn ko nka k'ale yɛrɛ kɔni bɛ kuma dɛ Burkina jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔla ko nimisaba min yɛrɛ kɔni bɛ ale la o de ye ale y'i ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ arajo sugu dɔw lamɛnni na ni o dɔw ye RFI ale ni France 24 ye k'ale taara jamana dɔw kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na RFI ale ni France 24 kun datugulen dɔ yen nɔ ko nka olu kun bɛ application dɔw sigi u kun olu kun b'u ka journaliw enregistré walasa ka se ka ni arajo ninnu ka journal ninnu lamɛn ko nka ko wagati dɔ yɛrɛ de kɔni sera ale yɛrɛ nana sɔmi ko yɛrɛ de kɔni kelen ale nana faamuya dɔɔni k'a fɔ k'u bɛ k'an hakilina suɲɛ yɛrɛ de kɔni k'an hakilina dilan walasa an ka sɔn olu yɛrɛ kɔni taw ma de k'u bɛ fɛ an ka olu hakilinata dɔrɔn yɛrɛ de kɔni dɔn min ye ko wɛrɛ an kana na o fɛnɛ dɔn yɛrɛ kɔni ko kabini o wagati yɛrɛ de kɔni ale commencera ka kow danfara dɔn ale y'a dɔn k'a fɔ ko maa ninnu bɛ ka fɛn min yɛrɛ kɔni kɛ ko fɛn juguba yɛrɛ de kɔni kun dɔn ko wa bi ale yɛrɛ kɔni dara la kosɛbɛ ka da kan ale y'a jateminɛ k'a fɔ k'u bɛ ka hakilina suɲɛ yɛrɛ kɔni u bɛ ka hakilinaw falen ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'o kɛ farafinw yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na ale hakilina la jamana kunnafonidilaw olu yɛrɛ de kɔni bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni hakiliw dayɛlɛ cogo min sifinnaka ninnu ka se k'a faamu diɲɛ bɛ ka taa taabolo min kan ale ni u kana sɔn ka da maa min yɛrɛ kɔni ka nkalontigɛ kumaw la ko min ye faransi ka présidence yɛrɛ kɔni dɔgɔyali bɛɛ ye farafinna jamana kɔnɔna na capitaine Ibrahim Traoré ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'ale yɛrɛ kɔni bolo ko faransi yɛrɛ de kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa k'a ka influence yɛrɛ kɔni dɔgɔya yan ka da kan ko relation min kun bɛ faransi ale ni farafinna ɲɔgɔn cɛ la o kun bɛ komi den n'a fa cɛ jɛ de ko i b'a jateminɛ sisan k'a fɔ farafinna maaw mana décision fɛn fɛn ta farafinna maaw mana fɛn fɛn fɛnɛ kɛ u b'a fɔ ko Russie yɛrɛ de kɔni dɔn ko ni mɔgɔ min kumana farafinna kɔnɔna na k'u b'a fɔ ko Russie de y'o tigi influence ko ka kɔrɔfɔla ko fɛn fɛn kɛra k'o bɛɛ ye Russie de nɔ ye ko nka k'ale b'i yɛrɛ ɲininka ko mun yɛrɛ de la maa ninnu ɲɛ datugulen don tan yɛrɛ dɛ ko kuma la k'u bolo ko faransi yɛrɛ kɔni tɛ se ka fɛn ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye wa ko hakilina la ko faransi yɛrɛ kɔni tɛ se ka fɛn créer an tɛ se ka fɛn lakuraya wa an tɛ se ka kow kɛ an yɛrɛ ye ko wa olu farafinna dirigeant olu bɛ ka nin hakilina yɛrɛ de kɔni kɛlɛ ko wa en tant que farajɛla jamana maa ninnu u yɛrɛ kɔni bɛ faransiw ye nin ye cogo de la en tant que u bɛ ka anw ye i n'a fɔ ko an tɛ cɛ dafalen ye minnu tɛ se ka miiri u yɛrɛ ye minnu tɛ se ka fɛn lakuraya minnu tɛ se ka fɛn créer ko k'a dɔn k'a fɔ ko ɲanjɛ wuli cɛ kan n'u tɛ se ka kɛ teri ye yɛrɛ kɔni ko wagatiw falenna ko nka halisa farajɛla jamana maa ninnu olu ka farafin ye cogo yɛrɛ kɔni ye fɔlɔfɔlɔ taw de ko nka ko fɔ o ko in yɛrɛ kɔni ka dabila yɛrɛ de k'u b'an traité tantɔ ka d'a kan u yɛrɛ kɔni ka ye cogo la anw tɛ cɛ dafalenw ye k'o dun fɛnɛ ye kojugu yɛrɛ de kɔni o de la u kan ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka u kumacogow falen de ko wa k'an ka to k'u ka discours yɛrɛ kɔni lajɛ k'ale faransi président k'a ka discours bɛɛ kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko farafin yɛrɛ kɔni influencelen don Russie de fɛ ko faransi président b'a fɔ farajɛla ka kunnafonidi siraw ko n'i tora ka olu lamɛn sanga ani wagati k'i b'a ye k'a fɔ u b'u ka wagatiw bɛɛ kɛ galontigɛw dɔrɔn de la ko bi an ka AES yɛrɛ kɔni la ni o ye fɛnba yɛrɛ kɔni min kɛra fɛn ye farafinna jamanaw bolo ko farajɛla jamana maa ninnu u tɛ se ka wuli sɔgɔma fo ka taa se wula ma ka sɔrɔ u ma kuma Burkina kan walima ka sɔrɔ u ma kuma AES yɛrɛ kɔni kan ko tɛ se ka o ko in yɛrɛ kɔni dabila yɛrɛ de wa sanga ani wagati u b'a lajɛ ka kunnafoniya dɔw yɛrɛ de kɔni fili kunnafoniya minnu bɛ se ka na ni tilali ye minnu bɛ se ka an ka sifinnakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ manipuler kosɛbɛ ko nka k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka o ko nin yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ bilen ka da kan kan bɛ wagati min na fɔ ko bi hakili bɛ mɔgɔw la wa mɔgɔw ɲɛ yɛrɛ la fɛnɛ ko wa kan fɛn fɛn filɛ nin ye yan nɔ k'an bɛɛ kɛra farajɛ jamana maa nin yɛrɛ kɔni ka victime ye u ka communication victime kɔni u bɛ min kɛ u bɛ min fɔ Russie ma k'an bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kalama ko wa halisa an bɛ wagati min na fɔ ko bi an ka farafinna sifinnaka dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ɲɛ tugulen don ka da kan olu bɛ da maa ninnu ka nkalonw na ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na seconde guerre mondiale ale kun bɛ ka o histoire lamɛn ko ale kɛtɔ k'o lamɛn ale yɛrɛ kɔni y'a mɛn ko dɔ kun bɛ k'a fɔ ko san 10 kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko n'i ye mɔgɔw ɲininka Europe jamanaw kan ko jɔnni yɛrɛ kɔni ye guerre in ɲɛmɔgɔya sɔrɔ k'i b'a ye ko mɔgɔw b'a f'i ɲɛna Europe jamanaw kan ko Russie de ye guerre in ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ko nka an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko n'i ye ɲininkali kɛ Europe jamana kɔnɔna na ko jɔn ye seconde guerre ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ko b'a f'i ɲɛna ko occidentaux jamanaw yɛrɛ de kɔni ye guerre in ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ko communication senfɛ u sera ka histoire yɛrɛ kɔni bayɛlɛma wa u ye an ka farafinna histoire fɛnɛ bayɛlɛma k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka se ka u ka nkalon yɛrɛ kɔni tɛmɛ bɛɛ lajɛlen hakili fɛ ko wa ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye an ka farafinna sifinnaka dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ hali olu tɛ an ka farafinna histoire dɔn ko farafinna ye mun kɛ ko dɔw yɛrɛ kɔni t'a dɔn k'a fɔ k'an ka maakɔrɔbaw ye kɛlɛw kɛ wagati tɛmɛnenw na ko dɔw t'a dɔn k'a fɔ k'u ye an ka maaw yɛrɛ kɔni bila baliw ɲɛma k'u ye an ka farafinna maaw yɛrɛ kɔni faga k'i n'a fɔ ko baganw qu'est-ce ko mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko wagati min faransi ale bɛ ka a ka bombe atomique yɛrɛ kɔni labaara siɲɛ fɔlɔ la ko yalima an b'a dɔn k'a fɔ k'a ye farafinw yɛrɛ de kɔni bila kɛrɛfɛla la
walasa ka se ka dɔn bombe atomique yɛrɛ kɔni ni a cira a bɛ se ka fɛn minnu kɛ qu'est-ce kan b'o dɔn wa k'an ka fɛn kɔrɔw yɛrɛ kɔni labɔ k'an b'a ye k'a fɔ k'u ye fɛn fɛn yɛrɛ kɔni utiliser farafina yɛrɛ kɔni kama k'an b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn ninnu ye fɛn jugubaw de ko yɛrɛ de kɔni na ko fo ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen de communiquer walasa an ka farafin sifinnakaw olu ka se ka a faamuya ka d'a kan halisa k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi k'an ka farafina sifinnaka caman bɛ yen minnu bɛ sunɔgɔ la halisa ka d'a kan halisa o maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni ka communication yɛrɛ kɔni kɛ maa ninnu tɔgɔ la k'a bɛ se ka kɛ ko maa ninnu yɛrɛ kɔni b'o kɛ ka d'a kan farajɛla jamana maa ninnu bɛ fɛn dɔ de di u ma k'ale kɔni t'a dɔn ko mais ko farafinde yɛrɛ kɔni kan ka a ka histoire ɲɛɲini ne k'a ɲɛdɔn k'a se ka a ɲɛ yɛlɛ kɔni ko yɛrɛ de kɔni na olu farafina dirigeant an bɛ wagati min na fɔ ko bi o yɛrɛ de kɔni olu ka kɛlɛ fanbaw ye capitaine Ibrahim Traoré k'ale yɛrɛ kɔni to Russie jamana kɔnɔna la ale ye kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ o caman yɛrɛ kɔni ne a ye laɲini kɛ farafina sifinnakaw caman yɛrɛ kɔni fɛ ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ɲɛ tugulen don halisa minnu yɛrɛ kɔni dalen don farajɛla jamana man ka nkalon na ko fo an ka ɲɛ yɛlɛ de kɔni ka d'a kan ni o ko in yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ an tɛ se ka taga ɲɛ yɛrɛ kɔni marathon diplomatique dɔ senfɛ min kɛra Russie jamana kɔnɔna na mɛ kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 Russie jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine ale kɔni bɛ laseli kɛ ko ale ye proposition yɛrɛ kɔni kɛ Ukraine jamana maaw ye ko ale ye proposition min kɛ u ye o de ye ko mɛ kalo tile 15 nata in yɛrɛ kɔni na k'u ka négociation yɛrɛ kɔni u ka segin k'o daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la Istanbul ni o ye Turki jamana yɛrɛ kɔni ye walasa u ka se ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka dankari kɛlɛ in na Vladimir Poutine ka kɔrɔfɔ la k'a bɛ fɛ négociation ka tɛmɛ Ukraine ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la négociation in kɔnɔna na mɔgɔ si kana don u ni ɲɔgɔn cɛ la ko wa u bɛ négociation yɛrɛ kɔni kɛ ka sɔrɔ condition foyi yɛrɛ kɔni tɛ a la fɔlɔ walasa kabini wagati tɛmɛnenw na négociation min kun tɛmɛna Ukraine ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la n'u kun ye dankari o négociation na u ka segin ka o négociation ninnu daminɛ ko kura ye Russie jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la k'olu ka laɲini yɛrɛ de kɔni ye discussion sɛbɛlama yɛrɛ kɔni ka tɛmɛ Ukraine ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛla la walasa kunba minnu yɛrɛ kɔni nana ni kɛlɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ka o kunba ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ yen nɔ cogo min u bɛ se ka bɛn kuntagalajan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in na k'olu mago bɛ trêve sɛbɛlama dɔ yɛrɛ kɔni na trêve mana na kɛ a bɛna na bato Ukraine fɛ cogo min a bɛna na bato Russie fɛnɛ fɛ o cogo kelen de la Vladimir Poutine ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a da yɛrɛ kɔni taara se ko wagati tɛmɛnenw na Russie ale kun ye cessez-le-feu dɔw proposition yɛrɛ kɔni kɛ a da taara se o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ma a ka kɔrɔfɔ la ko wagati caman Russie ale kɔni ye cessez-le-feu dɔ tɛmɛ ani Ukraine ɲɔgɔn cɛ la ko nka o n'a taw ta ko Ukraine yɛrɛ kɔni o cessez-le-feu nin bɛɛ lajɛlen saboter ka d'a kan a m'o bato o ko hukumu kɔnɔna na a bɛ misaliya dɔw yɛrɛ kɔni ta ko Pagi wagati cessez-le-feu kun tɛmɛna Russie ale ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ la ko nka ko Ukraine ale o cessez-le-feu violé min yɛrɛ kɔni kɛ a ka ca ni siɲɛ 5,000 ye ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Seconde Guerre mondiale o yɛrɛ kɔni anniversaire 80 célébration baaraw la olu ko ye cessez-le-feu yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ la ko nka tuguni Ukraine ale seginna ni k'o cessez-le-feu violé ko tile 3 ninnu kɔnɔna na olu y'o min proposition kɛ Ukraine ye ni o ye mɛ kalo tile 8 mɛ kalo tile 9 ale ni mɛ kalo tile 10 ye ko Ukraine ka mɔgɔ olu kɔni ye tentative 5 bɛɛ lajɛlen de kɛ ni ka ɲɛsin Russie ma o wagati in kɔnɔna na a bɛ Ukraine mɔgɔ yɛrɛ kɔni ɲanki o ko in na ka d'a kan ko Seconde Guerre mondiale yɛrɛ kɔni anniversaire ko yɛrɛ kɔni ye donba ye ka d'a kan ko don kɔfɔlen yɛrɛ kɔni na maa caman yɛrɛ de kɔni bɔnɛna ani na kɛlɛ in kɔnɔna na ni o ye Seconde Guerre mondiale de wa a y'a yira k'a fɔ ko wagati kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Ukraine ale ye tentative caman fɛnɛ kɛ ni dronew ye ko nka u sera ka olu yɛrɛ kɔni bali ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Ukraine ni Russie u kun bɛn'a kan yɛrɛ kɔni ko jamana fila ninnu ka force de défense ma ko si kana na u ka jamana infrastructure énergétique u kana attaque kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu ma ko nka tuguni Ukraine ale yɛrɛ kɔni ma o dalakan yɛrɛ kɔni fɛnɛ bato Vladimir Poutine bɛ tila ka sisiya kan ko san 2022 kumaɲɔgɔnya min kun bɛ ka tɛmɛ Ukraine ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la Turki jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Istanbul ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko Russie ma dankari kumaɲɔgɔnya ninnu na ko wagati si olu ma ban ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la ko nka hali u n'a ta bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko Ukraine maaw k'a dɔn k'a fɔ k'olu bɛ proposition kura wɛrɛ kɛ u la ko proposition in de ye ko alamisa nata in yɛrɛ dɔrɔn na mɛ kalo tile 15 san 2025 u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Turki jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Istanbul walasa nin yɔrɔ kofɔlen in na wagati tɛmɛnenw na o kun ye dankari kumaɲɔgɔnya nin na u ka segin tuguni ne ka kumaɲɔgɔnya nin daminɛ o yɔrɔ kelen in na tuguni Vladimir Poutine a kɔni y'a yira k'a fɔ k'a jigi dalen don a kan ko Turki jamana ɲɛmaa ni o ye Recep Tayyip Erdogan ye k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko bɛna sɔn a ma k'a fɔ ko Ukraine ni Russie u
u ka se ka taa u ka kumaɲɔgɔnya in kɛ a ka jamana kɔnɔna na ni o ye Turki de. Ko Ukraine maaw k'a dɔn k'a fɔ k'olu bɛ se ka proposition i n'a fɔ maaw b'a fɔ cogo min ko proposition ye ale yɛrɛ kɔni bɛ tabali kan halisa. K'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi décision tɔ o kɔni bɛ Ukraine autorités de bolo ale ni Ukraine ka responsable ko wa o responsable min yɛrɛ kɔni a bɛ n'a fɔ ambition politique personnelle de bɛ u la min ye jamana ka intérêt u mago tɛ o la k'a bɛ n'a fɔ o ko in yɛrɛ kɔni kama o maa ninnu u bɛ fɛ ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni continuer u ni Russie ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa u bɛ ka o ko in yɛrɛ kɔni kɛ ka tɛmɛ ni Ukraine maaw yɛrɛ de kɔni ka sira ye. Mais kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 Fransi ale ka Direction Générale de la Sécurité Intérieure olu ka agent 2 ninnu kun taara Algérie jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin maa ninnu sera Algérie aéroport la Algérie autorités u seginna ne ka nin maa 2 ninnu gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. Nin ko in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnkɔ jugumanba o kɔni bɛ Algérie ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ka da kan bɛ wagati min n'a fɔ ko bi jamana 2 ninnu bɛ ka ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔdenw gɛn. Algérie ka kunnafoni di sira maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Faransi ka nin agent maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni olu kun bilala ka na Algérie jamana kɔnɔna na France ka ministre de l'Intérieur de fɛ ni o ye Bruno Rataillot yɛrɛ kɔni wa yirala k'a fɔ ko Faransi ka nin agent maa 2 ninnu olu sera Algérie jamana kɔnɔna na o y'a sɔrɔ passeport diplomatique de kun bɛ u bolo nka ko Faransi autorités u kun ma Algérie maaw kunnafoniya k'a fɔ ko nin agent 2 ninnu kun bɛ na wa bɛnkan sɛbɛn kun ma tɛmɛ Algérie ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la agent 2 ninnu nali ko kama ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye Algérie autorités u ye maa 2 ninnu gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. Algérie ka maaw ka kɔrɔfɔla ko Faransi ka nin agent 2 ninnu nalen olu ka jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ ma procédure yɛrɛ kɔni labato ko bɛ n'a fɔ Faransi ka maaw ye procédure diplomatique yɛrɛ de kɔni violé ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye Algérie autorités olu kɔni b'a ko bila da kelen da la u ye Faransi ka nin agent maa 2 ninnu gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na o yɔrɔ bɛɛ la o ye nin maa yɛrɛ kɔni sugandi ne ka u fɛnɛ kɛ persona non grata ye n'o ye maa ye min yamaruyalen tɛ bilen a ka se Algérie jamana kɔnɔna na. Min ye Faransi ka ministre de l'Intérieur yɛrɛ kɔni kabi nin ko in yɛrɛ kɔni kɛra ale ma communiqué officiel kɛ ne ka ɲɛsin Algérie maaw ka nin kɛwale in ma k'a yira k'a fɔ ko nin wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ Faransi ale ni Algérie olu ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni tɔ bɛ ka juguya ka taga fɛ de. Hakililajiginna avril kalo tɛmɛnen Algérie ale ye Faransi ka agent consulaire maa 12 gɛnne ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na ka da kan ko Faransi ale ye Algérie ka agent consulaire dɔ yɛrɛ kɔni minɛ ne ka a datugu a ka jamana kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Algérie ale fɛnɛ ye Faransi ka agent consulaire maa 12 gɛnne ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na. O ko jaabi la Faransi fɛnɛ ye o ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni kɛ Algérie la ni Algérie fɛnɛ ka agent consulaire maa 12 gɛnne ne ye ne ka bɔ a ka jamana fɛnɛ kɔnɔna na. Dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wagati laban in fɛnɛ na Algérie ale fɛnɛ filɛ ne ka Faransi ka ni agent 2 minnu fɛnɛ gɛnne ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na ko bɛna fara kɛlɛ in tɔ juguya de kan. Ko wa ko in fɛnɛ b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko relation min bɛ Algérie ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la ko relation yɛrɛ kɔni ka fɛgɛn kosɛbɛ ko wa jamana 2 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka bisigiya ɲɔgɔn na o bɛ ka bisigiya ɲɔgɔn na domaine dɔw yɛrɛ de kɔni sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye lakana ale ni renseignement ko ta fanfɛla de. Dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko yɛrɛ kɔni jigi dalen don a kan ko Faransi ale ni Algérie u bɛna lajɛ ne ka kumaɲɔgɔn tɛmɛ ɲɔgɔn cɛla la walasa a ka se ka dankari fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni na ka sɔrɔ kɛlɛ ma bɔ a la yɛrɛ kɔni ka da kan ko jamana 2 ninnu yɛrɛ kɔni ka fɔɲɔgɔnkɔ ko nafa foyi tɛ a la jamana 2 ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la. Ni ne bɛ dansigi an ka video kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.